Yiriwali o bɛ se ka boloda bɛn ani kɛlɛya kɔnɔna na cogo min na basigi ka kɛ o sinsinna ye ka dɔ ka fɔ min ye o baara ye o de kɛra sɔgɔmada in na an ka cakɛdaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko CICB min ye kɛnɛ ɲɛmaaya ye o tun bɛ colonel Asimi Goyita ale bolo ni ale y'an ka transition ɲɛmaaba yɛrɛ ye ka dɔ ka fɔ min ye baara in a bolodalen bɛ san 5 ale de kɔnɔna na a kɛnɛ kana na Musa Kone ale tun bɛ yen nɔ a ye fɛn minnu sɔrɔ an ye kunnafoni na an ka jɛ ka olu lajɛ. San 5 bɛnkan de bɔlen filɛ ka sɔrɔ jamana gouvernement kɛɛrɛ ye baaratigiw ni baarakɛlaw ka lafasali tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yiriwali baaraw la ka sɔrɔ a ma kɛ ni furukufuruku ye a ma kɛ ni baarabila ye gafe min bɛ o sɛbɛntiya o de bɔlen filɛ ka tɛgɛnɔ bila jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ ale min ka laɲini ye jamanadenw ka bɛn ni jamana basigili ko ye. An bɛ Ala fo Ala min ye bi don yira an bɛɛ la bi ye maliyɛnw ka laɲini dɔ ye laɲini min k'i ye ka basigi lana Mali jamana kɔnɔ o basigi o kun tɛ taa syndicat kɔ ani patronat ani gouvernement yɛrɛ kɔ n'i y'a jateminɛ transition daminɛna gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya o ma daminɛ bi n'i y'a jateminɛ depuis san 2012 Mali donna gɛlɛya kɔnɔ jatigɛ falen wale mɔgɔw ka kɛlɛ o b'o hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ banajugu nana Covid-19 o fana nana o kɛra degun jamana ma ani embargo fana kɛra Mali jamana kan n'o ye gɛlɛya se jamanadenw ma o tɛmɛnen kɔ kɛlɛ min bɛ sen na n'o ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ye o fana kɛra sababu ye ka diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya donc o gɛlɛya o nana ni sababu caman sababu min ye to baarakɛlaw ka laɲini cayara jamana ka sɔrɔ dɔgɔyara o kɛra sababu ye grève cayara yɔrɔ caman na fa dɔw nana kɛ baarabila ye n'i y'a jateminɛ tuma grève bɛ kɛ an ka kalansow la an ka dɔgɔtɔrɔsow la ani an ka kiritikalɛw ka yɔrɔ caman na a yɔrɔ ka ca donc o de hukumu kɔnɔna na maliyɛnw yɛrɛ y'a laɲini kɛ mun b'a to an bɛ se ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɛlɛ min tun bɛ jamana kan ka jamana basigi ka jamana lakana a tɛ taa bɛnkan sɛbɛn ka sɔrɔ mun b'a to basigi bɛ na o bɛnkan sɛbɛn fana kɔnɔna la maliyɛnw bɛɛ b'i jija a kɛra gouvernement ye a kɛra syndicat ye bɛɛ b'i jija k'i ka laɲini mun fɔra bɛnkan kɛra mun kan o ka sabati ni ma fili san 5 kɔnɔna la. San 1 bɔɲɔgɔn ko sigi ka fɔ ni ɲɔgɔn faamuya de y'a to gafe in ye bi ye layidukan 60 b'a kɔnɔ ka fara baara 125 kan minnu ka kan ka waleya n'o bɛɛ bɛ gouvernement kɛɛrɛ baaratigiw ni baarakɛlaw ka lafasali tɔn ka laɲiniw ta ba la min tɛ jamana degun a ka ɲɛtaga siraw fɛ min ye bɛnkan gafe in waleyali ko ye ko a bɛna ni hakilisigi ye jamana ka ɲɛtaga la fɔ ka se lakanako ma. Bɛnkan sɛbɛn bɛna kɛ sababu ye mun b'a to an ma daminɛ tenitigiw kunda olu bɛ se k'u ɲɛsin kɛlɛ ma n'i y'a jateminɛ grève a degun ka bon sɔrɔdasiw fɔlɔ de kan ni sabula ni grève kɛra ni balo ma se ka se sɔrɔdasiw ma taji ma se ka s'u ma a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya se lakana hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ a bɛ kɛ basigi ye jamana marabagaw ma u k'u ɲɛsin jamana yɛrɛ baara ma ani jamana yiriwali ma sabula da kan ni grève ninnu cayara musaka bɛ dɔgɔya gɛlɛya bɛ na a bɛ na ni ko caman ye donc ni kɔni ye jigiya min b'a to don nataw la gouvernement ni syndicats ani patronats bɛɛ b'i ka layidu timɛ min b'a to basigi bɛ na min b'a to jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na. Bɛnkan in sabatili ye jamana lakurali sigi ka fɔ ba laɲini dɔ ye min bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ wele ka i jɔ i jɔyɔrɔ la. donc wele min ye k'a fɔ ni tun ye laɲini Ala y'o laɲini na sabati bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa bɛɛ k'i ka layidu tɛmɛ a kana kɛ dɔrɔn k'an y'an bolonɔ bila nin sɛbɛn in na a ka kan san 5 min ta baara min na laɲini fɛn fɛn kɛra o laɲini bɛ ka sabati mun b'a to an tɛ sigi ni gɛlɛya nin kɔnɔ bilen. Minisiri ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga sɔrɔ ni musakako minisiri kɛɛrɛ ye baaratigiw ka ɲɛmɔgɔ ani baarakɛlaw ka lafasali tɔn ɲɛmɔgɔ de ye gafe in tɛgɛnɔbila kɛ ka dakura yɛlɛ jamana ye a ka ɲɛtaga siraw fɛ.